Anta ni o magazine numeri la jaba ko bela jili o bismillah ka kuna funu keneka bakuruba o le fleni bakuruba folla sa amta kutumbe ale koni ale bi bamako anatra ka sacho koni masunya la sa kuni yata ka la je ko misri do koni be kutumbe ale konna la mi koni na manga dale kuma ro ko fili wonna kele misen koni o manga mena akono amanda do la ko wala fogata si anga finjigila ka o ni kulwa fatigida milike o karla nyogona nga anga finjigila ka o ni seba ya suruka amanda do fenna ko wala fogata si kuna funi alla ban ko ni masa anga jamana dion ko ni noy mali jamana dion ni chama meka fokoni kanga sigi ko di varma kurango ta fafela par sabla kan sengene be akuran ko ina amanda do fenna ko wala bismillah ko gura kuna funu kenaka ina fanya fa bakuru bala to gumna kutumbe ali kon la sa kun ya ta ka laje kullu sha da kilen gon tumeni karchi ko folen kon la fokata si domi masano kera jumate menini kwa almami ko ni mi meselini mawye don temenu na sa ko fargan ko ni chuna leka na le ko ni dambe o bana ko folena nga korole ni fargan hon kun chuna kawa min damba ka no emisiri wala odi kumemi ko nda seli nga juma temeni akele nga foko almami ko ni ka afari mandala ma wore ko ni ori na yira sa ko jama almami ku ya yira ka fo kale de ka maula seli na akoni kera fargan ba to ni ku ina depi okuma ko ni fora o kera furuku ni ngunu kuma u chama ko ni uninyanche foka ta se nyogon bugo kuma jugu bole ko ne ala ko fe kota se nyogon bugo fokata se nyogon jugin ko ni o kon masa kutumbe ale sigida ma ko ni ya yira ka fo ko ni mi kele fleni ka adigi molla ka yudu suma ka sikosebe bar sabula ko misri dabora seliyor kama adabora ala ko suma yoro kama nga na fora ko olu mawmun be no ko lukan ala ko fo mawnyana ko lu yere be nyom bugo ni nyogon jugina misri konnala ka ko be masira akobe majigi waru ko sebe akokon konnala ogum konnala kutumbe ko ni ale misri communauté mo ko ni wiesi ga foge siga fomina ya yira ka fene ka yira ko ni ko ni yuluka dusuma ka saya ko ni okori wani yuluka kuma shulu ko ni barsabula olukunta bla kuna ka fo ko furugu bena do silame oni nyanche no yi misiri mawye fuka tlakata si ni ko jugu kele ko ni masa barsabula ko olupolo ko akli kele ni bolu bela misiri ngono no ala ko sumai ma ko ni mangate kana ko afara ko ni nega ke do en fene ka sika na ko ke kuma nyoy kuma mono meseka kuma ta ko o yela nyo asanfe wa misiri mawya yira ka fo ko almami mi yera ko ni ka be seli ka atara mata dore kama atara ka ala don kama agane aka akli sigi ko ni o hun konna wiya tawri la ko ka asigi wa fena ko ni mi flani de ko olu yera bina mata mami be no almami te no wati mina o be mawla seli ko kuma chama tege mina ko communauté mo ko ni mina o mo sigi wala sa chugo mina furugu ngoni o ka ba misiri konna la nambore amido kulma fatigida mileko kwa ko njurula sa ko ni ataka laje anga fintigila ka ko chesiru ga jijanu ga magan ko ni chama ko ni odouble mbeni wati ko fulina barsabla ko ni ataka laje karite meni mi kera me ka lokle mugan woro samba fla ani mugan nani ko ni wa a kulma fatigida mileko ko ni kunwimbe ka akli washu ko ni se duguma da fo ma ko munja o kon na masa mi ko ni na uye ma ko ni dog fo faga no ye boucher ko ni esa kama do ko ni chama ko ni mine ka tunu ye matu utayro ko ni odo o ko ni oko akoko ni ndona nege kanye duru temeni sanga bisabai ni mo ajugu nu ko ni na kana boucher ga infa o wati wudi lasa anika ma do ko ni ta ka tunu ni ayi wa anga kulu ma fatike damri ko ni ngara da unye wora sa chuko bina ku chama fene ko ni fa ku nikina utige ka bu ula ko sebe mi ko ni na uga fini fukata si uga mara mafenche jugu chama ko ni ku omine anga sebenigela ba yira ka fosa ku kulu ma fatike damri ko ni ko ni ka abumeni wati ko fulina ga kanga fini tigla ka fene fulini jija ko ni ko fene be du uma ka ufu ko sebe barsabula ku ka ni bara waliya nunu fene ko ni ko kuma yela ko do ayi baby kun gorotani anga fintigla kawyi afle wati mina barsabula ubuga bara sindo ke mimi ka sababu ya ka jamana de ko ni at least ki ko sebe jamana alikula
kunnafoniya laban sa an bɛ taa an ka kuranko ale ta nasiraw fɛ sa ko ni y'a ta k'a lajɛ ko jamanadenw ka yirala u y'a yira k'a fɔ ko ni kurantigɛba min filɛ nin ye dɛ ko solution kelen b'a la n'o ye fɛɛrɛ kelen bɛ se ka sɔrɔ a la kɔni wa k'o ye kɔni an ka segin Côte d'Ivoire ma walasa cogo min na lafiya da kelen ka di jamanaden kelen kelen bɛɛ ma sa k'o de bɛ kɛ lafiya da kelen an ma barisabula ko ni y'a ta k'a lajɛ waati tɛmɛnen an tun bɛ kuran kɔni san Côte d'Ivoire kɔni ale fɛ sa walasa cogo min na bɛɛ tun bɛ kuran sɔrɔ a sɔrɔ cogo ɲuman na kurantigɛba in kɔni o kun tɛ nka k'an filɛ waati min na ni an ka jamana marabagaw ni an ka furancɛ fanga maaw ye sa u y'a yira k'a fɔ k'an ka bɔ Côte d'Ivoire bolo k'an ka bɔ jɔnya juru la k'an ka k'an yɛrɛ ta ye k'an ka baarasenw ka an yɛrɛ ye walasa cogo min na don n'a nataw la an denw kana sigi u kuma sulu kɛnɛ kan k'a yira k'a fɔ ko jamana tɛ se ka fosi ɲɛ a yɛrɛ ni mɔgɔ wɛrɛ tɛ o kun kɔnɔna la sa u y'a yira k'a fɔ k'an bɛ bɔ maaw bolo an tɛ foyi san maaw bolo bilen k'an yɛrɛ ba an taw labɛn an yɛrɛ o hukumu kɔnɔna la sa u y'a yira k'a fɔ ko baara bolo dɔw bɛ ka ninnu don nin don wale in na walasa cogo min na kuranko ale bɛ se ka stabiliser don n'a nataw la walasa bɛɛ ka lafiya nka maliyɛnw kɔni peresen bɛ o ko kɔrɔ u bɛ ka yira k'a fɔ yanni o bɛ labɛn waati min na de an ka segin Côte d'Ivoire kɔni o masa walasa cogo min na bɛɛ bɛ se ka kuran sɔrɔ barisabula maa caman kɔni ka baara bolo bɛ ka tiɲɛ ko n'i y'a ta ka lajɛ nin waati in kɔni kɔnɔna la bɛɛ ka baara bolo bɛ taga kuranko ale n'a nasiraw fɛ Musa Mara yɛrɛ ale bɔra ka kuma n'o ye jamana kotigi gale kɔrɔ dɔ kɔni ye sa a y'a yira k'a fɔ ko jamana nafasɔrɔ sira bɛɛ sirilen bɛ kuranko in de kɔni na ko nka u bɛ ka o ko kɔni bisi basa minɛ cogo min na k'u man tɛ k'o kɛ u kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin ko in bɛ ka maliyɛnw tɔɔrɔ barisabula kabini waati min na sa nin ko in daminɛna n'o ye kurantigɛba in ye maa caman sɛtigi fo ka taa se sogotigi ni jɛgɛtigiw ma maa caman ka ko bɛ ka tiɲɛ a ko sababuya la fo ka taa se sudɛriw maa o maa bɛ yen k'i ka baara bɛ taa kuranko n'a nasiraw fɛ u caman ka ko kɔni o bɛ ka tiɲɛ wa sɛbɛnnikɛla ka kuma laban na sa a y'a yira k'a fɔ ko jamana marabagaw a b'a a miiri ka a bisigi k'a fɔ u bɛna jamanadenw ka hakilina in kɔni ta ka baara kɛ n'a ye walasa cogo min na ka segin Côte d'Ivoire ma an ka se ka kuran sɔrɔ maaw ka se ka u ka denbayaw balo lafiya ani wasa kɔnɔna nin bɛ dansigi kɛ bi an ka kunnafoni kɔnɔna an bɛ k'an bɛ bolo da waati wɛrɛ